Ziri. Naam. Neteri demsenu aw ni su. Bi an bena an ka ziri daminɛ kerecɛnw ka batosoba mun bɛ Bamako n'an b'a fɔ a ma ko cathédrale de Bamako. An bena an ka bi ziri daminɛ o da la. Kerecɛnw ka nin batosoba in a bɛ suguba kɔnɔna de la. Bamako sigida sabanan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako kura. Monseigneur Sauvant ale de ye a fara fɔlɔfɔlɔ da, mais o kɛra a mɛnna dɛ. A kɛra février kalo san 1925 la. A jɔli mɛnna sabula a baaraw nana kuncɛ san 1936. An bɛ se k'a fɔ a ye san 11 de kɛ a bɛ ka jɔ. Yarɔ o tɛ so fitinin ye dɛ. Bamako egiliziba a jɔkundama a bɛ taa fo mɛtiri 48 na, wa a bonya a n'a kɔnɔ fɛrɛ o bɛ taa mɛtiri 12 la. Yarɔ o tɛ so fitinin ye dɛ. A jɔlen don ni fara de ye, wa a ye ɲɛna n'an b'a fɔ a ma ko style, o ye de ko roman byzantin. O ye nanzara sojɔ fɔlɔ cogo dɔ ye. A ɲɛ bɛ kokana cɛɲa la cogo min, kɔnɔna fana cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan. Wa mɔgɔ caman de bɛ n'a lajɛ a cɛɲa kama a n'a ka tariku kama. An ka taa sigi dɔɔni, an ka bi zirinin daminɛ. Ziri n y'a ta ka da teriman 2 la. Nin kɛra Bamajigi ani wulukɛkɔrɔ ka teriya ye. Bamajigi ni wulu kun ka di kosɛbɛ. Teriya dumanba. Su t'u fara, tile t'u fara. U bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Wa mun bɛ si Bamajigi kɔnɔ, o bɛ si wulukɛkɔrɔ kɔnɔ. Don dɔ la sa, wulukɛkɔrɔ ye a terikɛ Bamajigi wele k'a kana dumuni kɛ a fɛ yen nɔ. K'a muso ye sɔ duman tobi. Sɔkuko kuma in diyara Bamajigi ye kosɛbɛ. Bamajigi k'a a terikɛ ma, n teri, n bɛna. Bamajigi nana. Foliw bannen kuma min na, u nana sɔ sigi. Kuma min na u bɛna dumuni daminɛ, wulukɛkɔrɔ ye kanto a terikɛ Bamajigi ma. N teri Bamajigi, ayiwa an kɔni fɛ yan, n'i bɛ sɔ dun, bɛɛ lajɛlen kan ka k'i sigi de k'a dun. O de ka ɲi. Ne teri denmisɛnninw, wulukɛkɔrɔ ye kumaba fɔ nin ye dɛ. Aw ni ne, an bɛɛ kɔni b'a dɔn ko Bama kɔni tɛ se ka sigi. Bamajigi kɛcogo bɛɛ la, a ma se ka sigi. Bamajigi dimina ka dimi, a y'i kɔdon. Awa kɔdonnen, wulu n'a muso ye sɔ kɛ hɛ ka salo ka bɔ a minɛ na. O kɔfɛ, Bamajigi ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ la, a y'a terikɛ wulukɛkɔrɔ n'a muso wele k'u ka na dumuni na a fɛ yen. K'a muso bɛna basi duman tobi. Wulu n'a muso y'u labɛn ka na. Kabuw bɛ don da fɛ,
wulu nun donnen ye naji suma na a ko ko jɔngala an n'an yɛrɛ fa bi a ko n teri Bamajigi n teri Bamajigi nin ye na duman ye dɛ Bamajigi ko jɔngala nin ye na duman ye nka n teri ye wulukɛ kɔrɔ walasa ka nin dumuni duman in dun fo i ni i muso ka taa aw daji n'aw nunji ja fɔlɔ ne teri denmisɛnninw anw bɛɛ b'a dɔn ko wulu daji n'a nunji jatɔ o man nɔgɔn dɛ tile t'o ja fiɲɛ fana t'o ja o ye olu yɛrɛ dancogo ye o n'a ta bɛɛ wulukɛkɔrɔ y'a muso bolo minɛ u taar'u jɔ fiɲɛ la walasa nunji ni daji bɛ se ka ja cogo min wulu n'a muso tora o cogo la fo ka taa su kɔrɔbaya nunji tɛ jɔ daji fana tɛ ka jɔ basi nege faralen o kan komi ni nunji ni daji tɛ ka ja Bamajigi kɔni n'a muso ye basi duman in kɛ tayi k'a fana bɔ a minɛ na wulu dimina wulukɛkɔrɔ n'a muso y'u kɔdon sanu ka taa a y'i kanto Bamajigi ma n bɛ min f'i ye Bamajigi i kana bɔ i ka ji in kɔnɔ dɛ n'o tɛ Bamajigi fana dimina a ko wulu n fana bɛ min f'i ye i k'i si kɛ i kana tɛmɛ jida in na n'o tɛ n bɛ ko da i kan ne ko n teri denmisɛnninw nin teriman fila ninnu u bɛ se ka bɛn tuguni wa n ye ziiri ta yɔrɔ min n y'a bila yen